bi amena kuma image montelenw de kan munu ye image yelmanenw ye. Mɔgɔ dɔ bɛ yen minnu bɛ image yɛlɛma ni ŋaniya jugu ye ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma walima k'u sagona kunnafoli lase. N'aw bɛ fɛ ka image ninnu sɛgɛsɛgɛ aw bɛ se ka taa ɲini Google Image kan. Misaliyala nin video. N'aw fɛ ka image rechercher Google sanfɛ aw b'a sɛbɛn barre de recherche la Google Image. Donc aw bɛ cliquer lien fɔlɔ kan. Aw ɲɛ bɛ caméra ja bɛ min na a bɛ o digi. Après, on va cliquer importer un fichier quand. Donc, à vous faire une photo, à vous choisir ici, qu'à ouvrir ta. Au fait, avec photo yini, qu'à rechercher une photo mon bolendo internet sans fait. Photo fin de la internet sans fait, Google sans fait, à bagner une photo mi bolendo. Donc il va photo yini a kɔnɔna ni ma ye i bɛ se ka na image yɛrɛ kan ka recadrer ka dɔ bɔ image la ou bien ka image partie ni dɔ ta dɔrɔn. Image bɛ recherche tuguni a filɛ nin ye an bɛ ka image min ɲini a filɛ nin ye. Donc o image in kɔnɔ an cliquera kan a image yɛrɛ de filɛ nin ye nka o ye nin image de modifier ka Burkina président sigi ni nɔ la. Aw ka dɔn k'a fɔ Google Image te jaabi ɲuman di kuma bɛɛ. Ni ɲininkali b'aw bolo a y'a sɛbɛn commentaire la.